الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا بركدا كسالي تشيدولا سون حرمكا نوي على كراباي كسيني نما بي أكا أنا سمو بيلا جلي أني ما وما دي يوتو نيونيا فوكتا جودونسي على كنين أو بي وجمكولو سانو مايفي بيواجولو كنكا ni ye anye Bamako sogoninko kalanso ba min be yino ni abe wele Khadijatul Kubra na nyama baye Madame Berthe Haja Mature sango san ka kaini santene labai ube nin kene sanuma insigi ni ka ala tanunke ka ala wale nyuman donke ka ala barkada ke ka wele bla karamgo ma ukana kana bla siralike ani ka hakilla jiginke ani ka duwuke sankura min bina du wala saka du okonna ni here ala sonama nyinanta a baro bela jelen kara ka ben juin kaloma san bafla ani muka ani woro min kene nyene mayra an karamgo kawseku jakte fe alete ma dogolenye jamana inkono a kene kan an karamgo kawseku jakte ay dakunya flamin lase nen aw anga jeka nyamada ufe la rabbil alamin ni ko hajja mature aw ina ko hajjat kubra kalambuloy wa ko mali be kosbeke ni yoro la seri Sherif Ousmane Madana Haidra ko alaka kenani lafiya chama alako kalfana ma ya rabbal alamin o nintele abeki harula shufe abetlela kosbe wati be a déplacement kera no fe kata fo nyoro kilo kemenani aniko she chama ani nintele ay nyogon soro raison mali raison be ni ansera yoro la nintele be ci harula dine ngase ka chari akase ka se fambela jelefe oro kelen fanana anyere ka telefona biya no e tele nyeta ni ko nyeta o hajja mature alhamdulillah rabbil alamin ba ko Khadijatul Kubra aka tele o fanay alaka mayay alhamdulillah o kofe do be ko clarificateur insha Allah rabbi wa ko sobe yatasay abe insha Allah réseau sans fait bada yatasay o abe la jele ma million joli o ga ka fe usui ale fana bi alhamdulillah rabbil alamin amma ko Khadijatul Kubra kalamblona ya fo kuyeti sisa ani mogo be nyogon kalama bi wula dayna ba woni fana ala ka nyuma de ala de watu la se ninge chugala fula tunga atumano bara utunga gele kosobe me bi ala fleka benoya internationalement o bi wula dayna namina do kuma kono amba fu koni mbe bonya be kuma na abe ba yo mama be kalache mama globala amba fu ka be bonya be ningene kono bi sogoninko ay nyogon sura alhamdulillah rabbil alamin ambe zul hijja de l'année inshallah rabbi noye atene labay ko sobe ke 100 atene laba ala latige anga nyogon sura bi alhamdulillah rabbil alamin tenewere abe surando la sankurala o san laba alhamdulillah atene laba amba ko san tene laba alhamdulillah ay nyogon soro inshallah ala kaje kadama bijahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallam bagay wanya alafu kala wala nyumando angara mo vie samake aka bunya kono anye karamgo fen soraya amba ku ka bunya anuka je kono o dakurnya kele amba fa amuka barala shu anitle minum be ci harula nin kalamblo salman bayna noy Khadijatul Kubra bagay wanna la bituguni anya farara ani sojara anye kalamblo yi dongo donina na ibe jidili surala do de be faraka makera makunandi mami nya ire suru ninja musalmaina wallahi la ilaha illa huwa tare ni musukorban nu ni we dombe yeta lambe ka salatul fatifo ube ka segala haramangelu ba woni tara kan blondo la alaka ya fama yoro dobe ni gibe salatul fatifo awre damana fo nyogonti e ta suru minu be o madigala me ko no shude freni muso nubulo tenentene minu be nyogon sura ne banno muso munye soro ni mase kan kan blonye ni ngarchien kono do ko ngono tenendon do fe kana sigia Allah kanna na tafsir lame kanna na wajuli lame akene sigli bayo akausa arakam bakilin sali
bi wulada ina an bɛna sigi min kɛ bagayo ala kɛra ka kumakanw don nin kɛnɛ min an nana bi a kaw se ka taa janaza ba kelen na ka sɔrɔ ni maa taara janaza baraji min b'a ye ni jɔra su kunna ko Allahu akbar alimami ko Allahu akbar y'a fɔ fo siɲɛ 4 ni jɔra mukadamiya ko kɔmɛ min bɛ d'i ma baraji la u b'a fɔ ko khiratu u ye ala kɛra ɲininka ko jumɛn de ye khiratu ye o hajjaw caman bɛ yan kuranajali bɛ yan koyi ale n'an balimamuso hajja mama jariso a ye kosɛbɛ olu ye hiji caman ani umra caman olu y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi u b'a fɔ ma ko uhudu kulu n'i taara yen uhudu kulu ɲɔgɔnna k'o de bɛ bila i ka basikili la ni maa min salila janaza kelen kan nin kelen in wulada in na an filɛ karijatu kubura kalanbolo min na musokɔrɔba y'a dɔn tuma dɔ la uhudu kulu ka bɔ maa bɛ san bɛɛ kɛ bagaw i tɛ se ka sali janaza ba kelen kan o mɛ nin ye kana o tɔnɔ bɔ a ka fisa o ba kelen ni siɲɛ kelen wulada min an filɛ ka sigi a ka fisa arakan ba kelen sali ye mukadamiya ko kɔmɛ a barika kalanbolo in bagayo a barika hajja maturi maa min kɛra sababu ye ka arijina dayɛlɛ k'a yɛlɛ an ka ala fo n'i nana kalanbolo i tɛ foyi ye ala ko cogo di ala kɛra ko cogo di sallallahu alaihi wasallam aw ni musow jɛra koyi bi tɛ koyi an baw don an balimamusow don kosɛbɛ an n'u ye ɲɔgɔn ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam drapeau dira cɛw ma don min an y'an kun yɛlɛma an ye ni musow jɔlen arajo min nana sufimaw ka arajo mawuludukɛlaw ka arajo kosɛbɛ ke tarikatiw ka arajo silamɛ ɲuman bɛɛ ka arajo ala kɛra kanubaw ani ala kɛra bɔnnaw kanuba don min arajo sigira bagayogo ko k'a lajɛ jamana kɔnɔ hɔrɔn tilebi bani ani boba jɔn bɛ se a jala kɔrɔ kosɛbɛ ke ko jala bɛ di jɔn ma muso minnu y'u bolo fila jan anw bɛ s'a kɔrɔ n'a bonya duuru ma kosɛbɛ ani bi cɛ u ma rekile u ma jɔ Khadijatu Kubra kosɛbɛ kɛ an b'a fɔ ko Kubra an b'a fɔ ma k'u k'a barika Allahu akbar alhamdulillah rabbil alamin bayo an sigilen bɛ o dama tɛ koyi Khadijatu Kubra an b'a fɔ k'u jɔyɔrɔ yɛrɛ alhamdulillah rabbil alamin kunu ne bɛ k'a bila groupe sanfɛ nka n bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a tɛnɛndon u ye hajjama photo dɔ ye dɔ y'i to fɔ diɲɛ dan ko nin de maa ture wa a bɛ to ka min ka foli kɛ kosɛbɛ kɛ ko an delila k'a tɔgɔ de mɛn siɲɛ caman mɛ nin filɛ ka kɛ sa an y'a image ye ne ko ni ala sɔnna tɛnɛndon an bɛna kalanbolo in na i bɛna musoba ninnu yɛrɛ i b'u ye direct la ni ala sɔnna bi wulada in na an sigilen filɛ o kɛnɛ de kan an n'an balimaw foyi ma nin kɛ ni ala ka ɲumanya tɛ o de ye alhamdulillah rabbil alamin wallahi ala bɛ fɔ ala bɛ barika da bagayogo anw m'an ba Khadija ye mɛ an ye nin musoba ninnu ye a b'a hakili jigin u la k'a kɛ ala kama fi sabilillahi maa kana bɔ a kalama fewu sans complexe yan sunkalo la bagayogo dɔn bɛ tafsir bɛ sigi yan kalanw de bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ko karamɔgɔw bɔra cɛw mana taa musow fana bɛ na bagayogo san bɛɛ don bɛ to don dɔ bɛ yen o bɛ taa ko Khadijatu Kubra kalanbolo ko Khadija ka anniversaire bagayogo nin kɛnɛ kan yan la ilaha illallah tasa caman de bɛ bɔ ka da ko ni maa ma tɔgɔ ye Khadija k'u kana nin yɔrɔ ta o jalolakaw dɔ bɛ yen olu ye Aisha ye olu b'u tɔgɔ yɛlɛma o don ko ne yɛrɛ Khadija ye kosɛbɛ jalolakaw caman bɛ yen minnu b'u tɔgɔ yɛlɛma o don ko e tɔgɔ ko ne yɛrɛ ko Khadija k'a sɔrɔ kɛnɛmana na a tɔgɔ ye Aisha de koyi mɛ n'a nana a b'a dɔn ko yan ye Khadija ye i ko Khadijatu Kubra i na tasa caman sɔrɔ o bɔra ye alhamdulillah rabbil alamin karamɔgɔ sante koyi an karamɔgɔ Sheikh Ismaila Dramé a Sheikh Ismaila Dramé nin kalanbolo a bɛ Ismaila Dramé dɔn kunu an karamɔgɔ minnu tɛmɛna an tɛ ɲinɛ koyi bagaw n'an sigira kunun tɛmɛna nin kalanbolo ye karamɔgɔ Ismaila Dramé dɔn o nido boîtiw kosɛbɛ kɛ ani ka fugantasaw labɛn ka mawuludu bila en valeur a yɛrɛ nin kalanbolo in na ni karamɔgɔ bɔra k'an bɔra min ko bi k'an bɔra hajjama fɛ k'a ye nido boîtiw de sigi k'a di karamɔgɔw ma ani kosɛbɛ kɛ ko karamɔgɔw ka taa min nin fugan Allahu akbar Allahu akbar biwa la ilaha illallah a Sheikh Muhammad Abu Cham Allahu yarhamuhu Cham Demba la ilaha illallah karamɔgɔ Bishir Sheikh Kureshi denkɛ olu bɛ nin kalanbolo in hajjama ture ka nin kalanbolo in don ne bɛ ka min fɔ kunun karamɔgɔw minnu tɛmɛna kalanbolo in tɛ ɲinɛ o kɔ wallahi an ka daminɛ bi koyi ne filɛ cɛ minnu fɔ ninnu de ye kalanbolo in tu tigɛ rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantasir Khadijatu Kubra jansa musokɔrɔba ala k'a ka jansa ye baro ni ini ni musokɔrɔba ninnu a bɛ ɲɔgɔn ye nin kalanbolo de la ni kalanbolo in n'a bɔra yan a bɛ se san kɛ a tɛ ɲɔgɔn ye wallahi ni nana kalanbolo in na de i bɛ ɲɛdaw dɔ bɛ yan i b'a fɔ ko an famana ko kawsiw k'an famana koyi an bɛ ɲɔgɔn ye min an bɛ ɲɔgɔn ye Khadijatu Kubra Allah kabini kunu an karamɔgɔ
nin kalanbulon in a bɛ alimamiba dɔ dɔn a Sheikh Sidi Mahamɛd Jangana kɔni quartier kɔnɔ Allahu akbar minnu ye dugawu kɛ kalanbulon ye ko Ala ka barika don kalanbulon na ko Ala ka kalanbulon ko Ala ka sabati a dugawu jaabira karamɔgɔ minnu tɛmɛna kunu an b'a k'u ka barika ya rabbi ko Ala ka hinɛ u na u ye ɲumanya min kɛ an b'a fɔ k'an b'u nɔ la Ala ka yafu ma ko Ala ka hinɛ u na Ala k'u dayɔrɔ sumaya bagayogo an b'a fɔ Ala ma ko alhamdulillah rabbil alamin bi wulada in na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan hijira san 1447 télé siri fila bɛ yan alhamdulillah télé ɲɛta yɛrɛ bɛ yan o san baara labanw Ala ya anw garisɛgɛ don a la a télé laban inshallah Ala kana k'an ka san laban ya rabbal alamin Ala kana k'an ka télé laban ya rabbal alamin san kura min bɛ nalen bagayogo ya rabbi Ala kana n'a ka hɛrɛw caman ya san kura an bɛ ka bɔ san min kɔnɔ bagayogo ya rabbi Ala k'a kɛ balaw bansan ye tɔɔrɔ ni degun min yɛrɛ kɔnɔ bagayogo Ala k'a to a ka taa ni Mali tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen degun fɛn fɛn bɛ yen fitina min bɛ jamana in kɔnɔ san min bɛ ka taa ya rabbi a ka sɔrɔ a bɛ Ala ka latigɛ kɔnɔ ko nin ye Mali sɛgɛn bannen pewu degun min b'an kan ko nin ye degun ye ko o y'o bannen kamanagan min bɛ jamana in kɔnɔ ko Ala k'a ban jolibɔ min bɛ jamana in kɔnɔ Ala ka jolibɔ Ala k'a ban ko Ala ka hakilisigi ko Ala k'o di jamana in ma ko Ala k'a kɛ Alakira jansa ye Ala k'a kɛ Khadijatu Kubra jansa ye an ye nin maakɔrɔba minnu fɔ Seenu Khadijatu Kubra Allahu akbar bagayogo an y'o fana mɛn bi tuguni koyi ni jiri bonyana a bolofara bɛ caya jiri in den fana ka di koyi Seenu kalanbulon musobaw an b'a fɔ a ma ko ni cɛsiri jɛ min ni nimisa t'a la nin jɛ don maa tɛ maloya ni jɛ min ye badabada a jɛ fili an ye nin musokɔrɔba in kosɛbɛ kɛ kuranajali an y'a nin maa ye ɲɔgɔn fɛ ni ne y'ale waati bɛɛ ne bɛ kabako a si bɛ hakɛ min na hali sisan ɲɛ t'a la a ye micro minɛ wa kosɛbɛ kɛ a bɛ ka ko karamɔgɔ bisimila la ilaha illallah n'an ye nin ye a b'a hakili jigin kunu musoba minnu tɛmɛna diinɛ la ya i ne fɛn kɔni a musobaw n'an y'ale dɔrɔn a b'a hakili jigin o la Allahu akbar Allahu akbar bagayogo an kan ka Ala fo bi Ala y'anw minnu garisɛgɛ don bi wulada salima in na an bɛ mun fɔ Ala ye ko Ala i ni ce bagayogo k'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin ne bɛna alhamdulillah dɔ fo kalanbulon in na de i bɛ nin mɛn anw na ne b'a fɔ kalanbulon maa bɛɛ ka sigi a kan Allah ne balimamuso Ala k'a kɛ Alakira jansa ye Ala ka kalanbulon barika Ala k'a d'aw ma ya rabbal alamin bagayogo ni sunkalo sera nin kalanbulon in na balo min bɛ tila yan la ilaha illallah muhammadu karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ don yan bal o dama tɛ maakɔrɔba si tɛ don yan n'i bɛ taa k'i bolo lankolon taara sunkalo mana jɔ bɛɛ bɛ nin yɔrɔ sɔrɔ k'an k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔɔni dɔɔni fi sabilillah Ala kama mawuludu kalo mana se la ilaha illallah tile kelen a ye tuma dɔ la aw ni maa b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi i bɛ taa sɔrɔ mawuludu kɛ yɔrɔ 6 k'a bɛɛ mariniya dira Khadijatu Kubra ma ne ko man k'a bɛ nin doni ta sa koyi ni ko Ala kira kama sallallahu alaihi wasallam awa doni fana bɛ ta Ala kama a bɛ ta Ala kama wallahi ni kalanbulon tɔgɔ fɔra bagayogo maaw bɛ hakili bɛ jigin Ala de la i hakili bɛ jigin Ala kira de la i hakili bɛ jigin Ala kira somɔgɔw de la ni wasara adresse ye kɔmɛ maa dɔ bɛ yen ni y'olu tɔgɔ fɔ jamana in kɔnɔ maa b'a fɔ ko nin ye sariba ye hali ni ne m'o fɔ u b'a fɔ ko nin bɛ se nin na tuma dɔ la ni maa dɔ tɔgɔ fɔra maaw hakili bɛ sin ka jigin ballon yɛrɛ la ne m'o la gosi yɛrɛ koyi tuma dɔ la ni maa dɔ tɔgɔ fɔra maaw hakili bɛ sin ka jigin wari yɛrɛ la koyi mais n'i ko Khadijatu Kubra a barika ne ba muso barikalenw de bɛ yan koyi Khadijatu Kubra n'i y'a fɔ dɔrɔn maaw hakili bɛ jigin min na dɔrɔn ko diina n'i ka mawuludu sigi n'u ye kɛnɛ kan i dusukun bɛ lafiya n'i ka ziyara kɛnɛ sigi ko Khadijatu Kubra kalanbulon ma ko a nana tuma dɔ la aw ni maa bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ne hakili ta n ko maa bɛna yan fana wa la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ala kama n delila k'a ye de koyi an bɛ min ye an ye min sera an bɛ k'o de fɔ a y'aw cɛsiri kalanbulon maaw kosɛbɛ kɛ an ɲɛ b'aw la koyi cɛsiri ani jija min b'aw la walahi anw ɲɛ b'aw la don dɔ aw ni maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalanbulon dɔ la kosɛbɛ kɛ o dɔw kɛra Ahmad Hadi kosɛbɛ Sheikh Umar Tall kosɛbɛ kɛ Tomi Kɔrɔbugu o don Sheikh Umar Futi a bɔnnaw kosɛbɛ u ka ziyara tun bɛ kɛnɛ kan an ni maa ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen la ilaha illallah an b'a barika koyi o don maa taara ka mobili min kɔnɔ kalan bɛ ban waati min fitiri sera maakɔrɔbaw dɔ bɛ yen ne sigilen ne jɔlen ɲɛ b'a la maa bɔra ka jɔ ka taxi ma kɔnɔ ka maakɔrɔba dɔ don a ka mobili climatisé kɔnɔ wallahi bagayogo fitiri bɛ ka se fitiri salen kɔ muso bɛɛ bɛ boli ka t'i ka so mais ale y'a ye ko maakɔrɔbaw ka lafiya a fɔ chauffeur ye ko a ka taa karisa bila a fɛ a ka taa karisa fana bila fɔ a fɛ ale yɛrɛ taxi de jɔ ka don taxi kɔnɔ
Allahu akbar ni de kewale ka sura ale ma ni fo ne koy ni sen tourner la ne koro de nye min be ko de sharia ka kera ala kama subhanahu wa ta'ala Khadijatu Kubra kalamlu amba ko ala ka ke barkai ni nyogona cara jamana ko bawo kele be ba wallahi kanga dina deme kanga islamiya deme ko na be bare na an kana kini dusuye an ga kini hinay an ga kini makari kanga ntige ni nyogoma ko wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu bawo kalamlu na mate bo nyogona Allah ko sobe ko ni benana ko ala kama mate jomala ni duskashi na kalamlu na bawo ni ibna wuli watimi duskashi abetunila ibe munya ko sobe ki ibe arjina dewe tamasere ni ye ya farahay o ni sojay o bawo ne be min fo ne ko alhamdulillah dobe ne ba fe ka fo Khadijatu Kubra kalamlu ala ka ke Khadija jansay Allahu akbar ala ka barka do nawma ya rabbi ala ka barka do adewna ya rabbi bawo nganya min tara ka bo fo roja ka bo fo senu ka yan soro sisa akera ni kanude o kanu amba fu ko ala ka ke ala kra jansay amba o ni che ko ala ka barka do adewna ani gwa dombe wati be bawo amba fu ko kalamlo alhamdulillah dombe ambe minye o de jidile o de an kontale o hijidi on bora hijila alhamdulillah rabbil alamin o adam ya ko kome o ye baraji chama soro o nene ere sisa ijo nene an ga faruka anyere ko baraji nyoko nasoro alhamdulillah rabbil alamin bawo min kera o de be ka fo ambe ka sego de madeka tuma dola mado dusu chena ko kana matan ne ko abe ka qur'ana ni sale ikambe ala masakoy ko kana mama jamu ko kana mafo ne ko ngotman ko ka islamiya bonyala kateme ala kra yere kama ala kra mi yaka nyalama beba be ka Khadija majamu hari Khadija fatulen ko fe amba Aisha sigile nyala ba ko askei ko ala ma musudni ma mimbe ko Khadija ako beba na domi ni muso de sona mawe ne je domi min ne so Khadijatu Kubra ala sona ka ne de umbe soro musu temso mina Khadijatu Kubra min ye jurudo ne ala kra sallallahu alaihi wasallam Khadijatu Kubra domi abena fatu ala kra de ko ala mba nyini fe ika sodine ma ngadi Khadija ma ako ala kra akaki sembola otonema me marki do di Khadija ma lahrado abeno somi ngona ni muso teje Khadijatu Kubra ala kra yere min tanu Allahu akbar bayo o niya ma ka nyuman fo nimma nyuman ga be digala ko akira waso tende wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis ne ma hina maula muso korba min fleka boka joka usiku maula kumana ko ma islame ko ma be hina Allah wallahi ala kira cirani hina de ala ka ke ala kira jansai ala ka ke Khadijatu Kubra jansai ala ko kire mako ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bawo nin dina nga sauma do mi dina nyana ni ko kiyana bawo wati be cha Allahu akbar atasma wati aite mai menanyana ibati ya udo wati mi ko nyana wati mi cheunana ukubu kaman korota ala ka ko aisa balinde akoni Khadija kana flote akoni dina tundesia menye ala ka garimu do ala ka Khadija salon tumbe Khadija de bola be ala ka duno bismillah romi atebo gabu kono dumuni do be jigi ko mawdo nana dumuni be taka duma fi sabilillah do rebele do ba do bita fini jaminu bolo garibu minu nana ala kra no fe fantan tege jew Khadija de wulado al kubra katla kam Madina be kam Makka belaski ko na fulo be molo ne aninga na fulo ni mama ine to falante ya fima ala kra de tay ne ninga na fulo be kubra bayo ni yake ala abe fonde ala sona ka la fasali ke musokoro baye wati mi ala sona ne bina fi ko cheminu bora Khadija la al kubra bal ma museka ke ala kamadro amunu bora fo senu Allah amunu bora fo jeda tuma do la do tro fana o fle fo Angleterre sabali bal ma muso sabali abeba wallahi ni saballa ne bina ci hodo to fiye baro fo ga du ko mele ko to tetu abe bora Khadija de la abe bora Khadijatu Kubra la muso bay al kubra la ilaha illa Allah ala ka ke Khadija jansai domi asona ala ko karama mbela fo saliki ako Khadija den muso sitana den soro muso be ba fe ka den soro ala krafe sallallahu alaihi wasallam o he wasolai ni muso mi den soro ala krafe eka kabila ikashia ona korota odo ala ko Khadija de ala ka akira ala krafe ka sura make kirai anene toroinku ay toroku ay munu ay sabali ala be fendo kawe min be lakali foka je wuri
i bɛ fura de immortel kuranna jeli aw ma fura kuranna maaw kan wa e ma ye don bɛ a tɔgɔ bɛ fɔ a bɛ fɔ ko hajjama ture n'a fɔra yɔrɔ yɔrɔ a bɛ fɔ ko kuranna jeli mun y'o kɛ o ye kuranna in bonya de ne balimamuso e min bɛ kalanbolo in na muɲu i ka sabali e min tulo bɛ ne la muɲu i ka sabali ko don dɔ k'a bɛ ban Khadija ye juru don Ala de la Ala ko n b'a sara wallahi sarala Mariyatul Khubuti nana o ye den kelen sɔrɔ ko Ibrahima kabini o bɛ tolomaya la o fatura Ala kira bɛ taa don min a ye maa kelen min to a ka so kɔnɔ o kɛra Khadija joli de la ilaha illallah alhamdulillah rabbil alamin san o san nin kalanbolo in na muso minnu bɛ k'an bɛ hajjama ladege ne ko o de ka ɲi diinɛ dabɔra de kama koyi an yɛrɛ bɛ kalanbolo dɔ sigi Ɲamakɔrɔ kuran na anw taara mawludu sigi siɲɛ joli a kɛra ni hajjama ye ale de bɛ télé siré fila bila ka taa a bɛ télé ɲɛta bila ka taa Kawusu karisa ka mawludu bɛ kosɛbɛ kɛ a bɛ yɔrɔ tamasere f'u ye télé ɲɛta maaw b'aw sɔrɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah bagayo a ye juru min ta a ye lahidu min ta Ala ye lahidu in dafara a dafara an b'a fɔ aja maa tɛ se ka Ala sara ka s'a dan na Ala y'i da k'i kɛ silamɛ kaba a banna k'a ɲini Ala fɛ ko Ala n sɔn Ala n'i ye ne sɔn ne b'i ka diinɛ dɛmɛ bagayo maa caman y'a fɔ cɛbaw y'a caman fɔ hɛrɛw nalen u tununa ŋɔɲɛ misiri kɔnɔ tuguni cɛbaw caman y'a lahidu ta waati min lahidu taara hɛrɛ nana waati min siw cayara o ma ye ma an ye san 10 san 20 san 30 alihala min yira dɔn bɛɛ o alihala kelen don a ma yɛlɛma an y'a ni minnu ye ɲɔgɔn fɛ don o don teri kura fana tɛ kalanbolo in na an ɲɛ bɛ muso minnu na a caman bagayo minnu ma ye yan a dɔw ye Ala ka wele jaabi k'u to kalanbolo na la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni maa min taara alikiyama ka so bɛ nin kalanbolo in na an b'a fɔ i taara i kalanden lama awa n'i fatura bagayo k'i to sora min na i dalen kaburu kɔnɔ kalanbolo na wallahi kana jɔ a la koyi musokɔrɔba tuma dɔ la ne hakili man di ko in ma ne ma se ka kalan faamu i n'a ate n'a ka san 5 k'a la o ye kunnaja sira ye kul wallahu kana bila dɔrɔn walilahi alhamdu o de kosɔn k'an bɛ alijina naago foro de la alijina bɛ sɔrɔ ni sira min ye an sigilen filɛ o kɛnɛ de kan n'i nana kɛnɛ kɔnɔ i tɛ foyi sɔrɔ ko Ala ko cogo di Ala kɛra ko cogo di sallallahu alaihi wasallam radio la voix de Cheikh Seyd Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu télé Chérif la bɛ yan télé ɲɛta bɛ yan clarificateur bɛ yan fan club kaw Seku Jakite groupe b'an bolo groupe bɛ taa fo groupe 100 ni kɔ a bɛ cari a bɛ taa yɔrɔ min na an b'a fɔ ko diɲɛ kɔrɔn a tilebi a bani a baba a bɛ tulo banna sisan k'an fili Khadijatu Kubra kalanbolo na bagaw ne ma fɔ an k'a fɔ alhamdulillah wa ne ba Ala k'a kɛ Ala kɛra jansa ye bagaw i bɛ alhamdulillah fɔ cogo dɔ wa an ka sigi a kan a dira Ibrahima ma Ibrahima Ala kɛra de Jibrila bila kosɛbɛ Ala de ye Jibrila bila k'a kana fɔ Ala kɛra ye ko ni alhamdulillah ko k'a fɔ ko ni maa y'a fɔ siɲɛ kelen k'a bɛ ko maa min ye hiji 1000 sɔrɔ e bɛ se ka hiji 1000 kɛ wa o kalanbolo in barika la sisan musokɔrɔba a sera i ka telefɔni na ni taara i ka to k'a ladege la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam madina kura kosɛbɛ safinatu saada li ahli dufi wan najada kosɛbɛ kɛ a jama ture ninnu yɛrɛ ka quartier la musokɔrɔba dɔ delila k'a fɔ aw ye ko aw bɛ alhamdulillah min fɔ ko est ce que k'a yɛrɛ b'a kɛ wa ne ko cogo a ko k'ale y'a kɛ mako la diɲɛ na k'a y'a bɛɛ ɲa ne ko musokɔrɔba n k'a ye mako de ɲa n ye o de y'a sɔrɔ anw sera k'a fɛ an yɛrɛ y'a kɛ de ko ye alhamdulillah anw y'a dɔn ko kisɛ don ko nafa don a ye k'a kɔrɔbɔ de i bɛna ye ko jɔyɔrɔ bɛ ko ninnu na awa bagayo nin bɛ sɔrɔ cadeau kalanbolo na fayida an bɛna d'i ma o bagayo alhamdulillah ni maa min y'a fɔ siɲɛ kelen bagayo a bɛ ko maa min y'a si bɛɛ ban a bɛ ka sun Ala ye Allah walijuw ka dɔnni filɛ min sɔrɔla Ala kira fɛ ni maa min y'a kɛ bagayo a bɛ komi i si bɛɛ ban i bɛ ka nafila jɔ Ala ye dakuruɲa kelen o dakuruɲa kelen bagayo an bɛ sigi a kan ɲɔgɔn fɛ ni maa min kan kɔrɔta n'a ye ne b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi Ala ka miliyari caman d'o tigi ma ya rabbi i t'a fɔ ko amina denw bɛ examen la ni denmusow bɛ u ma sigiyɔrɔ sɔrɔ an bɛ haminako ka ca bagayo an bɛna haminako ninnu bɛ jira Ala la Ala k'a kɛ kalanbolo yɛrɛ barika kama musokɔrɔba min y'an sigi a n'a ka ŋaniya ɲumanya yɛrɛ n'a y'a kɛ Ala ye o kama yɛrɛ bagayo Ala ka mako Ala k'a bɛɛ lajɛlen la ya rabbi Ala k'a kɛ kira ba yɛrɛ kanu kosɔn an bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ alhamdulillahi rabbil alamin maa ko kalanbolo muso k'ale ma mɛn koyi k'a kana ale malewande k'a kunna bolo koyi a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin baro mankan bɛ ka bɔ nin yɔrɔ in fɛ mais yan fɛlɛ in tɛ k'a fɔ kosɛbɛ koyi a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin sisan a bɛ ka fɔ mais ko fɛlɛ in de tɛ k'a mɛn kosɛbɛ yan fana a fɔ alhamdulillahi rabbil alamin حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه
nin foko kira abe balaw bi wolon la bodi wuli ka bo hada maden ala kira ko kala surma jume ko alhamu shofe ni mirla bana mina ni sinogo be tige ka bunyana be hamit mo dola de gomina na be sinogo tige ka bunyana wallahi ni dumina ninga ala ba wuli afa alhamdulillah rabbil alamin حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه biye ala tanu ye kalamblona khalijatu kubra kalamblo amba fuko sambe bi kera atene lamaye ala aw nyere garsige do ala ka sortuma do amma daba kama ye ala ka nyumaye ani ala ka finansrea ani ala ka hina atene laba kalamblo fe ka fa alhamdulillah rabbil alamin bagay ko jangata ala krafu sallallahu alaihi wasallam ne bantele wati korone do amina do wala ndako no tisa minu be ka usigula me arajo la voix de Cheikh Sid Ahmed Tijani o nanya ala fuka ala barkada kanga limanya kura kura kanga ala danaya ka kura kura ko hamini de gumi bana ko ala ka bela jele wuli bagay ambe singa min tukala ameta voyage la ala krafe voyage sogoni ngoya ambe kalambulo mina atuko ko Khadijatu Kubra akalambulo min be bako ani banye minu ye ansoro tumadola minu ma ye ansoro senu kalambulo mawbiya ko Khadijatu Kubra kalambulo mawfle ka bo Madina Kura ka bo fo nafaji muqaddam yaku kome anaka zawiya mawbiya ko sabe Madina Kura ko biya bagayo amba ko Bamako commune mado be kanana hajja ma ka wele jabi alhamdulillah si sayla benawa nangata ala krafi amna ta bonsoir di ala kram sallallahu alayhi wa sallam ibinyatu ko sisan dron amba présenter ala krala sallallahu alayhi wa sallam ay bagayo ro jante ko ne ya famu ko sabe ke ka foko farsugo do o yere do har ne ma famu bagayo on bitanan dusku o yere do ka salatu ki ala kraka ila bina o musobo ya minu be salatu ki ala kraka dombe salawatullahi wassalamu alayhi ne salatu ke shekele bagayo ala ba sara shetan ni ya ke shetan ala ba ke shekeme ne salatu ke ala kraka shekeme bagayo ala ba sara shebakele akuni ma mi salatu ka ka shebakele aka ala yo farsugo haramu janmena Allahu akbar nabi man galon tike bali o di afu sadiqul masdu bagayo har ne e ma kuma famu e be tlaka na famu inye be hada maden do la jugo do bala na dumena salatu ka ala kraka ate sano jugo ni jugo lan kolon do ba no jugo lan kolon te sa o to manene nangata salamu di ala krama ila bena salawatullahi wassalam bon c'est ça marque el muhammadiya sallallahu alaihi wasallam ay ama fakoy ijo anga pasase wele la ilaha illallah bayo itejo anga mutaji kristawa ijo anga maka kurkuro nay anga fa hada made halalawla shemi nun to mara fo hada made mbado ko hada made halalaw fora shekela minun jora isaga ma million joro la shekela minun jora ma million joro la ne benu luchi o to fo kalamblo ina ka barka do kalamblo ina bayo alaka ku kama shemi nun to bena fo kene ngono kandu kata presenter alaka alaka ku ka salatul fati kama bayo balabe mina ala ko ka banaba itafa amina hamina be mamina ala ko ka hamina ba degume maminga ala ko ka degun wuli bayo ambe tla namina wuli wati ma ambe do ke jamana sisa ninkenenga amina salatu minge ala ka ke ka degun wuli ka bo anga jamana ka ala kana ni hakli sigi anga jamana ko joli bo min be jamana ko ala ka ba fitna min be ala ka ba ala ka bendo islamo ni nyonche ala ka bendo malido ni nyonche bayo na soro yenga kuma kan famu go mena maudo wele andu bina ta nyonfe ne masigi ninkenenga abada invité spécial kana Khadijatu Kubra kalamblona iba belelba do la ilaha illallah ana bna tan jogon fisa abetiki ala abedi mimma ala karam modey sallallahu alaihi wasallam wa fama ko sheikh al mashayikh galamatiki qutb al maktub barzakh al maktub khatm al muhammadi al ma'lum bahr al ulumi wal fuyudat nafs al wilaya khatmuha wa maktumuha sirr al ilahi ajallahu an yusafa sams al haqiqa حقه لن يغرف شيخي أبا العباس أحمد المصطفى ابن المصطفى ابن رسول الله ابن رسول الله ابن رسول الله o bayo itejo angata ni shekti yanina katagu alaka lawa kama noroma kutofo mami nu tofo alaka hina beti o amena alaka hina nyini ka nyina alafi alaka ji kalambloina shemi nu tobe la fo barka alaka do kalambloina mama tuloba la radio na
ala k'u ka barika n'u ka nɔɔrɔ ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ko Cheikh il Mashayikh Cheikh Tidiane i b'a fɔ a tɔgɔ dɔn wa ko Mahamad o fana fa de tɔgɔ ko Mukhtar o fana fa tɔgɔ ko Ahmad o fa Salim fa ko Abil Eid o fana fa tɔgɔ ko bin Salim o fana fa Ahmad ibn Ahmad Allah o fana fa Ali fa ko Abdullahi fa ko Abbas fa ko Abdul Jabbar fa ko Idrissa ibn Idrissa o fana fa tɔgɔ ko Ishaqa fa tɔgɔ ko Ali Zain al-Abidin fa tɔgɔ ko Ahmad fa Muhammad Nafsu Zakiya fa Abdullahi Kamil fa Hassan Musanna fa Hassan Sibti fa Amir al-Mu'minin Khalifatu Rasulillah Babu ilmi Rasulillah Sayyidina Ali Shirifo Moke Kosobeke Abay Joye Fatima Zahra al-Batul Sayyidat an-Nisa'i al-Janna Fatima Abay Joye Khadijatul Kubra Fatima Ba Ojoye Kosobe Kalambren to dara musoba mina ko Khadijatul Kubra Shirifo be mamuso Ummul Aqtabi wa Ummul Ashraf ale furuti joye jiebe ji ala ko chemi ma ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin atlaka fama ko summa dana fatadalla fakana khaba khawsaini aw adna fa awha ila abdi ma awha ema doha abu fama ko Muhammadur Rasulullah oh bayo amina tasalamu di ala kradima kene sigira koy anye kene tigi wele anana kene kono ne tato sa donana kana ale kata nyoso la ilaha illallah ba wole ma do kene gan sa bina kene kan anna ale funa bina tam présenter ala kala kono na jela barka ko muso ma ku ga barka ko ala ka ke ala kra janse dombe wati be kalamboy amba ko ala ka jidi ala ka ke noroy ba o do min kera awnye anoyo anna wona anye be kalambulo na yelema be kadwala anye bala jidi la hadamaniya ke chikola anye bala nisojala ya farala amba fuko alhamdulillah rabbil alamin bawo ni min kera ala kama abedume makana lillahi dama wattasal wa makana li khairihi in qata'a wa infasal ni min kera ala kama hajja ma abe continue abedume ni min ma ke ala kama ko karsa ke jonga ke bawo ni dona ni ala ko matala ibe décourager ba dabla mo la digala bawo ni masinga be nyina nyabe ni musobba minuna ni mbena na ala kama afan fanya mai ko man gari fi ala kama uji kwaje kera la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayo nene kangata ne tato cikorwa do na kana le kata o ya hajjama ere kanu koy la ilaha illa allah motigi do wa sheikhana ahmad hamahullah محمد ولي شيخنا حمد رحمه الله وفادو أنكرم الشيخ إسماعيل درامي وكرم ودو كرمو معزلا توبا وفنا كرم ودو سلفيد داتلا وفنا كرمو شيخنا أحمد رحمه الله شيخ مرابطة وكرم شيخنا أحمد رحمه الله شيخ محمد الأمين وفنا كرمو شيخ مرابطة كرمو الله سنوي كبو براولي وفنا كرمو شيخنا أحمد رحمه الله وفنا مكو آيات كامل الأوصاف يسلم العلم شيخنا أحمد رحمه الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نمي كنا نسكرا بغاو ونيمبا ونوفي أمبي يرى رولا أنو بتام بريزانتي على كرالا واتي كورون كما بغاو نيكم بتا تكوروا دونانا كلام لهم سو كي ني دالي باني دسكو ني دالي بي يلي كسيسا نورولا أني ما كوربا دو بنا تنجوفي أفنا ناكلي كورو ما تكيدو 400 مليون بيرسون ما مليون كميناني أو كلا نيمبا برو دكولو كا ميمبا فأستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو القيوم ميمبا الصلاة الفاتحة ميمبا لا إله إلا الله ما كورمندو وفهم شيخ الإسلام صاحب الفائدة أتجانا شيخ إبراهيم أقف جوابي فياف في المعارف لم ترم وقد خسر الأغتاب عن درك سعوية بفضل إله الناس جل جلاله وبهبتها نبيئية لا إله إلا الله شيخ الإسلام شيخ إبراهيم أكو أحببت حتى كنت أكاري على كرة فارك على كرة مقدم ياكو كم نونو de tunana koy wallahi naye nundo nan tunana no fe fitna be boanga jamana ko la paix tolérance nunu nye okerawde l'homme de la paix nunu na ko jiye kalafia kabina ala do mama kale la ilaha illallah uhina na mawla uya mawla do anga jamana mako bola bi Allahu akbar bagayo anga jamana mako be kaya fanyo goma anga jamana bi amako be bagayo kanga ntike ngoma kanga ya fanyo goma Allah bawo jamana singana jamana be digun kono santa aniko la ilaha illallah muhammadur rasulullah bawo nansigra kasura ama miranga jamana na ama do kanga jamana ama ke jamana de nyumay de jamana be digun min kono be kam ma bala be bala bawo abenyi jonfe boro be jongolo Allah
jalla wa ala ala ka jamana bo bolola ya rabbil alamin ala ka lafiya chama ala ko di jamana ma ijo angata salamu di ala krama pasase obe kana kanu kata bonsoir présenter chokoroba do nana kana ale kata nyon fe mo fana do wa fa mo ko sultanu dawlatu tijaniya fi qarb al ifriqiya sheikh umar fouti الشيخ عمر الفوتي قال أكون محبته فرد وكانت خنيمة لمن أنالها بين الأنام عزيمة لزارها خلنا وكانت سليمة نحب رسول الله دينا وشيمة ولملا وخلصان الوراء بما سنة بغيو هنغاني كلام بلونا نيمبيكا كلام دمبيا شيخ مرماه الله كان بوبيا محمد ولي شيخ مرماه الله وكان بوبيا شيخ إبراهيم أكان بوبيا أكا كلام دمبيا شيخ عمر الفوتي أكا كان بوبيا أكا كلام دمبيا beni hajja majera ko islamia kan bebe fakele bakele emin tobe arajola emin be ka tele sherif la laje emin be clarificateur sanfe wati sera bo an kan tege nyoma islamu wa ayna kan tege nyoma ayna an ga ya fa nyoma ayna an ga nyoma kan ala kama ayna an ga islamia awati sera bo jamana ma ko be ni la bi la ilaha illa allah kalamlo muso aw kelen kelen dude ani ci de min be boya kan bora maka kalamlo na bi ko ka usiku ka wala na ka kera jume ko la paix tolérance ka anga lafia anga ya fa nyoma anga ntike di nyoma bagayo ala kra ko fitna be sinola ala ka danga be maka mami fitna ku Allahu akbar ala kan kisi fitna mayde قرانات كا فاني كو وتقوا فتنه لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصه اي سرا فتنه نادم ندكونو ماما بكونو بسرا اكنا سو فتنه كده فتنه نبي دوبوتي فتنه بايو وبي كلام بلونتي فتنه ماي ابي مشروتي فتنه ماي ابي جماناتي فتنه ماي ابي حدا ما دنيلما كيكه شيطان ماي الله اكبر bayo watimi abe jamana norla bebe ka fo kati mali kono koy kati bamako ya ka be norla anana central la bi fambe ita sura aminu be jero ambe ka ke ambassadeur ala kala ka ambassadeur sallallahu alaihi wasallam anga ala kala représenter ambe jero anga ala kala kuna wolo islamo anga ala kala ku mashu kraw ni ñogon che kramanto ni malibay maliba la ilaha illallah ni jamanay chebo be ni jamanay do ni ko Tombouctou abeni mali de kono ni ko centre Ahmed Baba abeni mali de kono bagayo woni jukeme nebse ka fo wula dayna khaljatu kubra kalamblona Tombouctou ani kayche kata nyoro wallahi mabo jamanay kono nebse kufo minu ye kurana durshi wiye ala don wiye mawbo kata alafe umama kelenkele ni kalambulo fe ka famu somina kelele bisa kan gewa kelele inu natia ko bembia ko hinabia ko makaribia ko kalambulo ko ka atonyo kontala ko be kalambulo ina bagay wode jama fli islamo ayna nga kete akana nga angana ala kala ku mashu ato anga ala kala ku nawolo kiramin sona ne balma muso ka hina mala ni mami te dinana ali mami yara taala bagayo eni mami ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah eni mami be kalambulo kelena aye mun soro elade agana toro soro de ne balma muso jugo jumenke kalambulo ina ni mawbuse kelade ki yere nyinga enana ye kalange 100 ans ibe kalambulo ina jugo jumen soro libulo 100 ans ebe ka tele sir fulala je aye jugo jumen kila 100 ans ibe ka tele nyeta la je jugo jumen soro lefe ebe ka radio la mais la voix de Cheikh Sid Ahmed Tidjani 100 ans jugo jumen soro radio la no bise ki nafa ala kana jugo kele ako jugo keme saba ani biworo tele nyeta koni ebe ka la je 100 ans ye nafa jumen soro ala kana ako jugo keme saba ni biworo tabi ala la ni mami ye jugo kelen soro ka bara kino bagayo ko ni fatura kan ni ala nyogon kumeno jugo ye ala be yafima kelembe ne balma muso kalambulo nyan kala jugo jumena tanga hina ay nanga hina nyogona 95% musulman bagayo on ne be ka marfata nyogon kama on ne be ka muruta nyogon kama on ne be ka nyogon ka dugu wuli on ne be ka nyogon ka misru datu la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim islamia ma famude koy ma fe ka islamia kira ko dima kuma na bagayo ikado ko anana kalambulo mina ayem mawele kana la paix askay depuis manga wula ni jamana kono qur'ana kalana ya sogoni ko misri kono ka kalane kalambulo ina ko ko do ke jamana ko ala ka fitna bo jamana kono ko ala ka baskilo jamana kono wallahi ni musogoro ko ngani yawde ko ala ka bendo quartier kono ko ala ka bendo bamako ko bal ko ala ka bendo malila ko mali yerete ko jiebe ko ala ka jiebe lafia bi wula de na yogo soro wula o bagawo ne bela jugo mindima kira la dege
yahudiya a bɛ fɔ de ma ko sifu kɔmɛ yahudiya ala kira na tɛ diinɛ kelen na a n'a fa tɛ diinɛ kelen na a n'a ba tɛ diinɛ kelen na yahudiya den dɔ de banana a tun bɛ to ka ala kira ka du kɔnɔ lamɛn ha balimamuso mɔgɔdam kɔmɛ n'i kɛra maaba ye bɛɛ de ta i ye Allah dɔw bɛna kalanbulon yɛrɛ la hajjama t'u dɔn kuranajali to kalanbulon musow t'u dɔn maa ma ko maaw ka du ka jɔ fo ala k'i yɛrɛ ka du jɔ wallahi i ye ŋaniya min ta ka ɲɛsin walidenw ma ala b'o sigi denw ma ne balimamuso bɛɛ b'a yɛrɛ ŋaniya dɔn a ye to an ka kɛ ŋaniya ɲumantigi ye a ye sɛtanɛ bɔ aw yɛrɛ la n'i ye hɛrɛ kanu i maaw ye dɔrɔn o waati ala b'a kanu ka hɛrɛ de bɛ s'i ma bagayo maa tɛ silamɛ maa min bɛ silamɛw tɔɔrɔ maa tɛ wallahi maa tɛ silamɛ maa min bɛ silamɛw buruja n'a da ye maa tɛ silamɛ maa min bɛ maaw tɔɔrɔ n'a ka se Allah silamɛya nati ko hinɛ n ko yahudiya den kuma lamɛn mukadamiya ko kɔnɔ yahudiya den bananen ala kira wulila ka taa bɔ a la a b'a fɔ k'a taara ziyara kira taara fɛ waati min a y'a sɔrɔ a dalen bɛ bana na a bɛ ka funɛsira n'a nin ye bagakojan a bɛ nimakira de la la ilaha illallah ala kira ye waati min ala kira y'a dɔn a ko cɛ ma kamalen ma k'a ka fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah yahudiya den kira de wulila ka taa fɛ bagayo est ce que ɲɔgɔn joli bɛ yen ne bɛ wuli ka t'o fɔ k'a man gɛlɛn ne balimamuso est ce que ɲɔgɔn jumɛn bɛ yen min bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ min bɛ ka hinɛ sɔrɔ ne balimakɛ est ce que ɲɔgɔn jumɛn bɛ yen min kisira tɔɔrɔ ma ni de ye silamɛya ye nin jogo in de ye silamɛya bagawo ni nin bɔra silamɛya la silamɛya tɛ yen a ko bon estoli utammima makarimul akhlaq wallahi kira cira ni jogobaw de kana jogobaw dafa kana jogobaw dafa kalanbolo hinɛ min bɛ yan a ye n'an ka hinɛ an y'an ka dɔ fara a kan e min bɛ télé tisɛri fila lajɛ hinɛ min bɛ nin jamana in kɔnɔ bagayo a y'a ɲini an ka dɔ fara hinɛ kan la paix ko cohésion sociale an ka sigi ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn kun ko sɔɔni k'a bɛ ban Allah yahudiya den a ye ala kira ɲɛda lajɛ sallallahu alaihi wasallam bagayo a y'a bangebaaw ɲɛda lajɛ ni ne ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah a bɛna kɛ ne bangebaaw kɔrɔ ko n y'u janfa ale y'o miiri a kɔnɔ waati min a fa ko a ma ko atiya balkasim a ko ala kira ye min f'i ye n den a fɔ den dalen silamɛ tɛ koyi a fa tɛ silamɛ a ba tɛ silamɛ mais hadamadenya ala kira y'o ta ka sɛgɛrɛ hinɛ nabi ɲuman a bɛ fɔ ma ko allahumma salli ala nabiyyi rahma ala hinɛ nabi ɲuman e k'i ka makari ni ka nɛɛma bɛɛ d'a ma ala tilala k'a fɔ a ma ko innama anta rahmatun muhda a yɛrɛ k'a yɛrɛ ma ko innama ana rahmatun muhdatun ne ye ala ka hinɛ de o hinɛ bɛ min silamɛw ala kira ka hinɛ bɛ min bi an bɛ ka mawuli ɲininka koyi ni kalanbulon in na bagayo ni nana i bɛ ala kira ka hinɛ ye yan wallahi mujamala kuma tɛ ni nana i b'o bɛn ye yan karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni nana o kalanbulon in na musokɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ muso denmisɛnnin minnu bɛ yan bagayo i b'o bɛn ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ muɲamuɲa nisɔndiya o ɲɛda i b'o de ye nin kalanbulon in na ala mako bɛ min na o hinɛ in don Allah bagayo a ko ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah anin tigɛra anin binna ala kɛra bɔtɔ du kɔnɔ a ko wallahi gagnana a ko den ma a ko i kisira koyi a k'i ka i gagnana n'a tun ma taa ka du kɔnɔ a b'a sɔrɔ ni ala kɛra tun ma déplacer ka taa foli kɛ kamalen tun bɛ nin kunnaja sɔrɔ bon ni kira tun ko ne ye kira de ne ka bon ne ɲɔgɔnna ka wuli ka taama ka taa zifu ka so kɔnɔ yala kamalen tun bɛ kisi wa ne balimamuso ne balimakɛ e min k'i ye silamɛ n'i ye maa min fa an karamɔgɔ bɛ silamɛya tuguni wa bawo n'i ye marifa ci maa la n'a tigi sara ale bɛna mun silamɛya sɔrɔ tuguni i ye muru kɛ ka maa min fa o bɛ hinɛ jumɛn sɔrɔ e bolo bagawo e nana kalanbulon min bɛ dugu kɔnɔ i y'o kalanbulon ci hinɛ bɛ min kuranɛ tɛ kalan yɔrɔ min e bɛ diinɛ bɛ dɔn cogo di silamɛw a ye n'an ka sigi diinɛ min tun bɛ yan ka ɲɔgɔn ladɔn wallahi ni mali dɔnnen don n'i taara mali la n'i taara hijira waati n'i ko mali n'u m'a dɔn n'i ko Tombouctou u b'a fɔ k'an b'a dɔn tariku y'anw dɔn san ba kelen diinɛ bɛ nin jamana in kɔnɔ hinɛ min tun bɛ yan kɔrɔlen an ɲɛ b'a la o de filɛ nin kalanbulon in na bagawo kabini nana yan i y'a mɛn jɔn burujɛla yan kabini nana yan i ye jɔn ka du kuma mɛn yan kabini nana i ye jɔn ka lagosi mɛn yan musokɔrɔba kunna ciyara ne balimamuso wallahi gagnana waati min ala ye kalanbulon da yɛrɛ la ko Hajjama Ture Khadijatu Kubra kalanbulon o ko ne y'o kalanbulon kalanden tuma dɔ la ne y'a kanuba de anw yɛrɛ ye groupe sigi k'a tɔgɔ da ko Khadijatu Kubra o kosɛbɛ kɛ anw ni Hajjama bɛ ɲɔgɔn kalama tuma dɔ la ne ka wajudu don ma skei la ilaha illallah bagayo comme ni ala ye dilan dɔrɔn i dilanna de wallahi sibghatallah wa man ahsana min Allah sibgha
musokɔrɔba in ŋaniya ka ɲi kojugu ka sigo kelen tɛ koyi karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen n'ale b'o ka groupe sanfɛ n'i ye fɛn bila dɔrɔn bagayogo ka a partager ka taa diɲɛ fan bɛɛ fɛ hajamatu anw bɛ wajuli min bila ni wajuli in cira ma Cheikh Umar Futi Tal fɛ haja bi sigilen to a b'a digi digi a bɛ maa sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ tuma dɔ la ne bɛ maaw dɔ ka vocal sɔrɔ minnu bɛ fɔ Amérique n bɛ maaw dɔ ka vocal sɔrɔ minnu bɛ fɔ Libi jamana kɔnɔ jamana kɔfɛla la musokɔrɔba in ka sarakatul jariya bɛ ka se la ilaha illallah anw ma nin de faamu koyi ɔ Bagayogo ale b'a kɛ ka mun ɲini maa fɛ ale yɛrɛ ka kuma b'a la wa ale ka kuma b'a la wa e min bɛ kalanbulon na e min tulo bɛ ne la radio la e min bɛ ka télé ɲɛta lajɛ ka la paix ka kɛ ambassadeur ye an bɛɛ Ala kɛra ka ambassadeur ye yala anw ye maa ladege nin na wa kalanbulon dɔ filɛ n bɛ ka walanda dɔ d'i ma kana sigi dɔrɔn groupe bɛ n bolo dɔrɔn n y'a lamɛn dɔrɔn e bɛ k'a lamɛn ayi ale mana min lamɛn a b'a partager ka taa fan bɛɛ fɛ i bɛ karamɔgɔba fɛn fɛn ka groupe dɔn hajama b'a sanfɛ o tɛ k'aw sigi o koyi n'a ye Baba Jalo ka wajuli lamɛn a b'a cari n'a ye Abdul Aziz Jalo o ka wajuli lamɛn a b'a cari n'a ye an karamɔgɔ Modibo Dramé Ismaila Dramé ka wajuli n'a y'o lamɛn a b'o fana cari n'a ye karamɔgɔ Cheikhna Jawara ka wajuli lamɛn a b'o fana a b'a cari ka taa e bɛ karamɔgɔ fɛn fɛn dɔn i bɛ Seyida fɛn fɛn dɔn n'i y'o ka wajuli n'a sera maa ma a bɛ tila k'a cari groupe bɛɛ sanfɛ ne balimamuso e min tulo bɛ radio in na e min bɛ kalanbulon yɛrɛ la yala i ye maa ladege nin na wa Bagayogo ni maa ba kelen y'a lamɛn ale kalosara jumɛn bɛ d'ale ma maa bɛ groupe dɔn wa k'a bɛ sara minɛ o la wa k'a bɛ wari sɔrɔ a la wa ale ka dɔn wa ayi a bɛ k'a kɛ Ala kama ko silamɛya ka cari diinɛ ka taa diinɛ ma ko bɛ nin de la an ka diinɛ faamu bɛɛ ye karamɔgɔ ye Bagayogo an ka kunu an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka Ala kira ladege sallallahu alaihi wasallam hinɛ de tun bɛ Ala kira la sallallahu alaihi wasallam bi kalanbulon in na Bagayogo an bɛ maaw ladege ka maaw wele ka na Ala kira cogo ma salawatullahi wasalamu alayhi yan'o cɛ ne ko Seydou Kalbi passager bɛ ka ne lajɛ ko u nana k'an ma taa salamu di Ala kira ma salatul fati e b'a dɔn i bɛ nin kan kɔrɔta na siɲɛ 3 a siɲɛ kelen mɔgɔdamiya ko ne ka kuma tɛ dɛ a siɲɛ kelen Ala kɛra waliju dɔ de bɛ k'a fɔ u b'a fɔ ma ko Muhamadu Bikiri a Sidiki Nazilu Misra a ye san 20 de kɛ a bɛ k'a ɲini Ala fɛ ko Ala salatu bɛɛ gundo salatu bɛɛ barika salatu bɛɛ nɔrɔ a bɛ salatu min na a di ne ma karamɔgɔkɛ ne m'a fɔ n'i t'a kɛ n bɛ k'i lagosi koyi ayi danganiya min banna n'an bɛ ka salatu in kɛ n bɛ k'o danganiya de f'i ye Bagayogo ko n y'a ɲini i fɛ Ala salatu bɛɛ gundo bɛ salatu min na a salatu in di ne ma Bagayogo yanni ne k'a sɛbɛn ne kalandenya kɔnɔ papier kɔnɔ n y'a min fɔlɔ y'a fɔ ne danfara min ye nin fɔ ne o de kɛra Cheikh Alimami Gijo Gijo Alimami o don o y'a sɔrɔ a kunsigi bɛɛ jɛlen don wallahi a t'a nin dugo fɔ sanbara t'a sen na duloki t'a kan na a ye fɛn fɛn sɔrɔ a y'a bɛɛ di diɲɛ ma Ala kama a ye maa joli lahiji a ye furu joli dilan Cheikh Alimami Gijo k'a y'a kɛ Ala kama o don a ye nin kuma in fɔ aw ye a ko nin salatul fati don min a nana di Muhamadu Bikiri ma k'a sɛbɛnna ko kalamul kudura ko latigɛ kalimu k'o de y'a sɛbɛn n'i ye wala yɛlɛma ka taa fasi la a b'o ta k'a dira nɔrɔ de la kosɛbɛ ko o Muhamadu Bikiri a ko nin salatul fati siɲɛ kelen n'i y'a kɛ lahara e min bɛ kalanbulon na mɛnɛ ma min tulo bɛ na radio la min ɲɛ bɛ na groupe sanfɛ fo diɲɛ dan ni sigara maa ɲuman ka kuma na i bɛ tiɲɛ ni maa min sigara ka waati maa ɲuman ka kuma na hali ni kira tun bɛnna i bɛ siga la ne b'a dɔn koyi musoba minnu bɛ yan ne baw salatul fati ne bɛna fan fɛ koyi kunnadiya kuma filɛ n bɛna min d'i ma walahi ma kɛ bɔfu safu ye ko don dɔ wulada aw ni kalanden kaw si kunu sigira yan ani hajjama ture ninnu an bɛ wula k'an sɔngɔ Ala kira ɲɔgɔn fɛ Bagayogo ne tɛ koyi e yɛrɛ kama tɛ wallahi lazi la ilaha illa huwa télé ɲɛta bɛ kan ta télé chaîne 2 bɛ kan ta tuma dɔ la o image bɛna tunu mais image min tɛ tunu badabada o ye Ala kira min dira Ala kira ma ne bɛna jira Ala kira la musokɔrɔba e bɛna jira Ala kira la ko hajja ma ture kosɛbɛ kɛ ko kuranna jeli ka tila k'i fa tɔgɔ da la ka tila ka ne balimamuso kelen min filɛ ko Mariam o kɔfɛ n balimamuso min filɛ yan ko Fatima ko Aminata ko Rukiya kelen tɔgɔ bɛna fɔ sisan ka tila k'i bato i fa tɔgɔ da kan ko Ismaila kosɛbɛ kɛ Ibn Muhammad ko Yakub kɔmɛ e bɛna fɔ sisan k'i fa tɔgɔ da la Ibn Muhammad e min tulo bɛna ko Vieux Samake i fana fa tɔgɔ bɛna fɔ ka da i kan sisan ko sallallahu alayka ya Rasulallah asa karamɔgɔ Bagayogo tuma dɔ la i bɛ san kɛ ka nin jama in fara ɲɔgɔn kan ka nin salatu in sɔrɔ Bagayogo a man nɔgɔn mais a siɲɛ kelen ko ni maa min y'a kɛ lahara n'i ma kisi k'i ka taa k'ale b'i kumabɔ ka bɔ jahanama na La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam o ne kan ka taa salamu di Ala kira ma la paix
ko ala k'o don an ka jamana kɔnɔ hakilisigi ala k'o d'an ma ka se ka yafa ɲɔgɔn ma ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen i labɛnna i b'i kan kɔrɔta n'a ye bagaw ni maa min kan sulu sara i ka duwawu bɛ sulu sara ni maa min kan kɔrɔta n'a ye bagaw o kan tɛ minɛ i la ni kan kɔrɔta n'a ye bagaw i ka duwawu bɛ jaabi hamina min b'i la ala bɛ hamina ala b'a dilan ala kira kosɔn sallallahu alaihi wa sallam an bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ Khadijatu Kubura kalanbulon na radio la voix de Cheikh Sid Ahmed Tijani mama tulobana bi hajja ma turi ka kalanbulon kɛra sababu ye kalanbulon ka a kɛ radio direct alhamdulillah rabbil alamin télé ɲɛta télé sire fila ka se clarificateur ka fan club ka Segu Jakite groupe sanfɛlaw la a bɛɛ la o tuma an bɛɛ bɛna wuli ka taa ala kira fo sallallahu alaihi wasallam ka Segu tɛ dɛ k'an ka wuli bonya ka ɲɛsin ala kira ma ni wulila an balimamuso i b'i ŋaniya don a kɔnɔ i b'i ka hamina don a kɔnɔ ko ala k'a kɛ kira kosɔn ko diɲɛ ani lahara kɔnɔdiya ko ala k'o d'an ma ko ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ an bangebaa minnu y'an kalan nin diinɛ in na ala ka hinɛ n'a nɛɛma ala ka so bɛɛ lajɛlen ma labankoɲuman bɛ ala de bolo ko ala ka labankoɲuman ko ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ inna Allah يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سلامنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سلامنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى مقدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سلامنا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baara in kun cɛlen nisɔndiya ni kɔsegin foli min sɔrɔla kalandenw bolo an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. A ye Kawusu wele bi ko san ntɛnɛn laban in bi a kana san dugawu k'an ye komi an bɛna don sankura la ko an ka sankura fana nafa sɔrɔ an ye fɛn minnu kɛ sankura la an bɛ ala deli ala k'a bɛɛ minɛ an ye ala an ye ko min kɛ ala k'a bɛɛ yafa ye an bɛna kura min daminɛ ala ka sankura kɛ hɛrɛ ye ka kɛ nafa ye ka kɛ baraji ye ka kɛ sanata ye alhamdulilayi sankura kɔni bɛ na kɔni an bɛ kɔntannen de ko ale de kɔnɔ ala ka sankura k'a ma hɛrɛ ye baarakɛlaw o arajo fɛn o ala k'a k'a bɛ hɛrɛ an bɛ maa min nɔfɛ an bɛ dugawu k'a fana ye ala k'a bɛ kɛ si ni hɛrɛ ni labanko ɲuman ye k'a di an bɛɛ lajɛlen ma salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatu. ala min ye ɲinan jira na an bɛ ala barikada an ka karamɔgɔ ni kalandenw ya rabi ala ka barika don a bɛɛ la ala ka si ni kɛnɛya d'an yɛrɛw ma ala k'an labanw ɲɛ min kɛra sababu ɲuman ya rabi ala ka hinɛ s'u bɛɛ ma ala ka yafa an n'u ma ka yafa an fa n'an baw ma ala ye ala ye min dɔ o sakɛ kalanso in ala ka barika don a la ala ka barika don a la an minnu b'a la ya rabi ala ka barika don an kow la ala k'an kow ɲɛ k'an kow sabati silamɛya ala ka jidi ala k'an ka jamana bɔ jamana ala k'a bɔ ya rabi minnu b'a ɲɛ ala k'u se ala k'u fanga se sɔrɔdasi minnu bɛ yen ya rabi ala ka barika don u la ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ala ka n'u laban ɲɛ kuranɛ barika ni bidon lahɔrɔma ye sala rasuli. yala bi a bɛ dugawu kɛ ala ka maa ɲɔgɔn caya mali kɔnɔ yala bi a ma hali ɲina mali an ka ga jɔ an ka kalanbulon kan k'a jɔ k'a d'an ma bisabililayi ala kama ala kira kama n ka foli bɛ sogonɔgɔ bɛɛ ye n ka foli bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye ala ka sidali kɛnɛya d'an ma ala ka sidali kɛnɛya d'an ma bi ye san kalo laban tɛnɛn laban ye bi ala ka minɛnko nɔgɔya ala ka jamana basigi ala ka jamana ɲɛma jɔ ala k'an lakana ala ka mali bɛɛ ala ka maa mɛn an kɔrɔ ala ka ɲɔgɔn musoba caya ala k'an ka kalanbolo ala k'a taa ɲɛ. ala kira kan tɔ kalandenw basi foyi t'an na alhamdulilayi ala kana basi k'an si la ala ka kalanyɔrɔ taa ɲɛfɛ ala ka barika don kalanyɔrɔ la ala ka si caman bɛ ala ta ala k'o d'an
mama ala kira kanu koso aya silamaya deme ya rabbi ala ka na deme ala ka laban ko iman dama ala ka be hamidla ala ka jamana kolo suma ka pisina bo jamana kono ala ka be jamana de ni nyonche ala kira kanu koso so ko martu dan bunya kama segina ibrahim nyasi bunya kama ala kira kanu koso ya rabbi ala ka dusuku sania ala ka lakira kanu dan dusukuna ala ka silamaya deme ala ka bar silamaya ala ka timaya assalamu alaikum wa rahmatullahi silamaya jama'a i wulade na an kun bɛ karate kubura kɔnɔ ani an karamɔgɔ a n'an fa n'o ye kaso jakite ka taa bɛn nin kalo ni tɛnɛn laban ma kuma la kɛnɛyana la an y'a wele ka na ka na dakurujɛ fila fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen an bɛ foli fɔlɔ an b'a la n'o ye Ajama Ture an b'ale fo ka barikada ka dugawu k'a ye sigi ni sababuba bɔra ale la o kɔfɛ ka kalandenw bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ ka siri fila fo ka ɲɛtaa fo an b'a ni Ala fɛ dugawu min kɛra bi Ala ka minɛ jamana ye dugawu min kɛra bi Ala ka minɛ a bɛɛ lajɛlen maa maa y'i sina nin kɛnɛ sanumanba nin kan bi an b'a ni Ala fɛ a kana se so fiyewu fo Ala k'u ka dugawu jaabi Ala ka jamana kɔrɔta ka hɛrɛ k'an bɛɛ Ala k'an sutura Ala k'an laban ɲa kira nabɔna kama sɔli ala Muhammed. nin kun ye an ye Khadijatul Kubra kalanso kɔnɔ ka bɛn juwe kalo ma san 2026 sango san ka kɛɲɛ ni san tɛnɛn laban ye u b'a ɲɛnamaya nin cogoya in de la ka wele bila karamɔgɔw ma kana bilasirali kɛ ani ka dugawu kɛ min sababu ɲuman ye Khadijatul Kubra kalanso ale ɲɛmaaba n'o ye madame Berthe Hajama Ture sɛngɛbali ɲinanbali ni musokɔrɔba in ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o de ye nin bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi ɲinantaw kɛra hɛrɛ la cogo min san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na Khadijatul Kubra kalanso Ala ka barika don a la fo ka taa se a bolofaraw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an karamɔgɔ Kawuseku Jakite ale min ye kɛnɛ in ɲɛnamaya an bɛ dugawu k'a ye nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛ caman Ala k'o yira an na a la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn tun bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Got